Actuel Media filɛbagaw an ka foli bɛɛ lajɛlen aw dansɔgɔ ani ko aw bisimila émission dɔnni kɛnɛ sanfɛ bi an bɛ warabugu la an bɛ wara ka vie fɛ yen an bɛ vie jakite fɛ yen an bɛ sinɛ jakite fɛ yen an bɛ na kuma dɔn a bɛ foli ni tɔnni kɛ nin ye a san 2 ye n b'a dɔn mɔgɔw ye a kumakan mɛn nin page kelen sanfɛ donc a ma juguya an wulila ka sama tuguni donsoya sira don halisa Actuel Media émission dɔnni kɛnɛ a san 3nan kɔnɔna la an wulila ka sama tuguni a sɔnna k'an ye so a bɛna kuma bi a kuma ma ca a jateminɛ hala ka foli wata ma ca donc mais n'ala sɔnna an ka ɲininkali kɔnɔna la an da bɛna se nin bɛɛ ma vie jakite n bɛ fɛ i ka foli ni tɔnni kɛ filɛbaga ni kanubagaw la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka tɛmɛ n'an ka ɲininkali karamɔgɔ n bɛ an filɛbagaw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan soma ni donso Woyoma ni Moriw ne vie ka foli b'a bɛɛ lajɛlen k'u dansɔgɔ ko nin ko ne wara ka vie don i jakite marhaba ayiwa vie jakite a ye foli kɛ ka tɔnni kɛ an bɛna kuma d'a ma mɔgɔ caman t'a dɔn i b'a tɔgɔ mɛn nka vie jakite ye jɔn ye ka bɔ min a sigilen min bi ka bɔ jɔn na ka kɛ donso ye cogo di an bɛna kuma d'a ma a bɛ da don la sisan émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ vie jakite bisimila Simbo i ni ko i dansɔgɔ n'i y'a mɛn wara ka vie ne fa tɔgɔ Seru Jakite ni bɛɛ ko waraba caco Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna farajɛla cɛbakɔrɔ nin bɛ dogo diɲɛ kɔnɔ a y'a tile kɛ ne ba tɔgɔ Jɛnɛba Tarawele ne yɛrɛ tɔgɔ Sinɛ Jakite ne bɔra Seru Jakite ani Jɛnɛba Tarawele de la o de sago Ala sago ayiwa vie jakite i ye donso ye i ye donsoden ye i ka donsoya nana cogo min na bɛɛ kɔni bɛ se ka dɔ fɔ a la i kunfɛ nka vie yɛrɛ n'i da don a la dɔɔni mɛn da ye mɛn tigila ye i fa ye o ye donso ye nka i ka donsoya karamɔgɔya minɛ jɔn bolo sɔgɔfaga daminɛ cogo di gɛlɛya mun sɔrɔ sɔgɔfaga kɔnɔ i ka donsoya tɛmɛna bolo minnu fɛ fo ka na se bi ma vie jakite i bɛ se ka bakuruba la i bɛ se ka jumɛn fɔ Actuel Media filɛbagaw Simbo i ni ko i bɛ ka teriya bɛɛ de kɛ vie la sɔn tɛ pan denkɛ minnu ma ne ka donsoya n bɛ taa ɲini mɔgɔ ka so dɛ n bɛ taa ɲini cɛ ka so n bɛ taa ɲini muso ka so ne ka sɛ fagara dankun na si je ne me trompe pas en 83-82 a sɔrɔ ne fa Jarami franc CFA wari 2000 bilenman o de dira ka taa ne ka sɛ faga n'i ka sɛ fagara dankun na n'o ye ne ka sɛ faga o tɔgɔ ko Bɛna Jakite o ko Kabaya Dawuda Sarakɔrɔ b'a tɔgɔ fɔ Balasakɔrɔ b'a tɔgɔ fɔ o de ne ka sɛ faga sɛ fagalen o tɛ kɛ donso ye dɛ i ye dankun donso de fɔlɔ o de sago Ala sago i y'a faamuya sɛ fagalen kɔfɛ Saranyɔrɔ Sidibe n'o ye Buwayɔrɔ ye Ala nana n diya o ye k'o fana diya ne yɛrɛ vie ye n'a kanu ni fa tun bɛ na yɔrɔ ko ne fa ye ne bɛ taa yɔrɔ ko kungo kɔnɔ n bɛ kamiw faga n bɛ wolow faga ka na n to la fo ka kuba tigɛ ka tɔgɔtigi sogo faga ka sɔrɔ ne fa filan dɔw ma faga fɔlɔ ne ye Tangon faga ka sɔrɔ ne fa filan dɔw ma faga ne ye Dajɛ faga ka sɔrɔ ne fa filan dɔw ma faga ne ye Sɛnsin faga ka sɔrɔ ne fa filan dɔw ma faga o de sago Ala sago ne ka donsoya nacogo filɛ n'a min sin fɛ k'a sɔrɔ bɔn si fɛ i dansɔgɔ nin ko ayiwa vie jakite ni kuma walawali diyara n ye kosɛbɛ i bɛ ka kuma cogo min na nin b'a jira k'a fɔ ko i tɛ siran wa i dalen don i yɛrɛ la kosɛbɛ donsoya sira fɛ o de y'a to ɲininkaliw b'an bolo an bɛna n'u ye bi ɲininkali ka ca kosɛbɛ nka yanni kuma ka taa yɔrɔ jan an bɛ kɔn ka vie ka telefɔni numéro di ka sababu kɛ mɔgɔ caman bɛ to k'an wele waati bɛɛ vie ka telefɔni numéro 76 70 60 80 n'a ni ka émission b'a an bɛ segin a kan n'Ala sɔnna aw dansɔgɔ nin ko karamɔgɔ vie i bɔra ka kuma sa i fakɛ kan n'o ye waraba caco ye Ala y'a min ji dɔgɔya mais mɔgɔw fɛn dɔ kunfan bɛ mɔgɔw la e ye kuma dɔ fɔ waraba caco ka kunsi don hakili la n'i ma fili ma ɲinɛ i y'a fɔ Jikɔrɔni Solomani Konate de ɲɛna ko n'i ye sogo min murutila i bɛ se ka t'o faga nka ka wuli bilen ka taa kungo kɔnɔ kungo diya ye kama ka sogo faga tɛna ye gɔnifɛ wala ou bien ka di gɔnifila ma ko y'o dabila depuis 2014 walima san jumɛn ala i y'o fɔ ka da mun kan
ani ya kuma ma no halisa walma ya alla dawdi Simo bunya be mandi bunya masigi be mandi ne bolo ne fani mama jera mu fatura ne via bega kusi sogo faka abe ma ashimi me ne au koshimi ne via wali mando o ma donné yego kelete ban yego kelete ban en flaka ne ninga ne benenye jie kodola ni ne mela gushi ne ba kuchi nyango ate ban jie bara fushi kono ya fam nuta mali kono cheso na chemeso wara shuje kono wara bacha chudi atita te machi iba fa ko fe ni ya fa nyina ini bolibita mon anchi wara nyongo flame wulu malikono mun beka naje mun beka na men wara wa chacho nyongo flame wulu malikono yo foka da mun asimo muna sana duna jinya ko gola to atala di kwa aduna dun swara dun sa to yata jaramiya to yata somaya to yata nafolotigiya to yata ka faso kuna wulu ka faso ta jinya be wara me dun ko la flo ko asigina ko fe mon père bo wara nyong fla me wulu ne fana nyini wulu la mara sangara yini ngola ege jigaran solo yini ngola ne fana nyini wulu la farente faren fe quoi ora tone tita gon forum muna asidia nyangoya besongontiya ega fani mo mi obska ta comparer ma togodi e ko supporter jamais ne faga fani fay ne rega fani ne sugum fay mo faga ne munke e moke kambe ngon foro marsa ba ka fon telem ka fo e bugo don wongon foraya wono tegra klong forodi neteta danso aywa ni jaga ko sobe émission doni ngana me foli gal sans flebo la foli ke vieux jecte la a kuma nunu iba so ado wa gele mais chema kono oh halla bete cheze ba so chema kono ulibalu danso ko vieux am tananga ngalue ambe wada don do sudu e akoka cha no e adewi bon angoni mun to me kamunga so fa ka 70 ya kosbe o e vejecte yala ngali mo chama ya ni kangi ninga yala wada dimu me be ntudu mun be du so ya buluma mun be so ko fa ina fo ayaga ke chukuna walma e vie kumba ke chukuna simo koni chef fanda chef bara toda do du blin do du ye do du vie wara ka vie warte sanute marfa daburu ne sugu tani bago balon wallahi waratun tisran do so kenekan nte siga do so kenekan nte hami do so kenekan wan tisran gonu volani wan gonu volanga juru woro mba be don ka ban adanga mba don ibna sugu ma fane mo mfa bode gonu ngon daga mi fenaka goni ne ba bedo ne dogoni bebe marfati marfatigi ni dunso tekeli somani wo ma tekeli wa me fini do fina woni dunso tekeli bone dunso ka original li mflauna ne kofe mo ngam bisaka fuka tokotigi sugo fuka o mama yi amba fina to me gono fo da doni ay malim faga be mali worobo dem sini fitini no sara mali woro faga dun sodu ka dan so kanku nite ne fadin be muguci me ka tokoti sugo faga
o mama ikili idan so ko aywa veja ke njawen ko sobe yakilla do na fa san kaddo so amina anyema ka na fo wara ba chodo ko chukum na veja ke ani mama de bo sila kan amidum ne ko bi ma veja ke ale ko ale isi mo kunta la folo ka sabu ke fencha mai nga na suna te chen simo emission wa sa ma ko nala mo chama nyingalu tengwana amina nyingalu do fiena amunu be se ka fo ko ma mi direct la bi nango bi vira kuma do so jatemne kan bi mali ko no do so chogodi ani komi ye wasulun do so chogodi bi vie ka do fola yemu yala nyebe fiena la wal ma nyebe fendo la do so kan bamba fem kan ko sebe ka fo ko be taganya do so yama don so ba in ko idan so ko don so no kenedi ni fem yala ni fi manda ta bola don so fakilin bakili sumaya fakilin bakili asidiyati nyanguyati korafoliti ya famia okuyo kunu dun soy warko kunti me bi dun soya warko dunala ni setimi al nasro ay ngon dun so juguti ete jati ni gra soma jugu bay ni nafulo tikun ete jati dun so tongu ye keleni flatte kontron anisane mais bi do ra bara dibiga ne bolo ne bolo me folo bi dun so an kunu so aklente bi dun so ya achena kisete jabala de ibanga dun so batama sigili dun so batu ire odo na fo maranga telesola ngo dun so ba fa be ga sigibi aya nyini dun so batu yi ale vie bisa sigi katimu kwambi ebisa ke dun so batu ko de me so fa o ta ko mo nga she ko na danguna asike boto de fo dangun dun so fa dun so kele ne ga chef fa danguna ne le ko so fa egun se ne ga so yo wallahi ti se egun se ne ne ga chef fa mais ne ko me so fa ka to yini ese le sa pani wara ba chacho kamainwa misa ne baka pani yere kamani wara kamantere ne baka pani vie kamani on ne fasara menon alin burabi mbafaka danzo sigate billahi nin burabi sinina ibadu dunso ya bana dunso atemblene ibiga abuga jira mo ko me dunso yi bi ibe sange te kungo so kaso oje sigatere menino ko sinikena na sini ni ma sura wallahi me ko fadu ngasama penteni tentu sukuli me bunya bana dun so yakon ko mo te nyemo ko don nyemo ko te ko mo ko don po fembe chena ale fle baramna e bi e jugu kitani ni sigate awo odi sa ko sa ko digale veja ke idan so ko ambe foli di ma ambe se vega téléphone numéro ka munu mo wala ni émission bana be se ka wole direct là 76 70 60 80 nele téléphone numéro 94 88 90 10 al sa ambe émission doni kana kono bi ambe direct là bi ambe veja ke fe wara bugula vie nyingali mbea al sa amaka ndononi ameta nango bi wara ba chocho mo chama to me modde kai ayebo do ye fenfo anye akan mu manan kuloy absa ngapsa ke chendo do fne fenfo ya ha mun kadian kuloy ngapsa ke chente vie ne ngo e ga do fo ifaka aka do so ko chodi aka so fa ko chodi vie bisa mo fo simo mar futon flan fa ni mar fa la takana na tan duso wara ko duso 100% ni fara ɲɔgɔn kan ni tani 20 millions ni marfa ni tani 20 millions sani be baraka iba ɲɛɲini quoi wala ya ka duso a ɲɛɲini k'a tɔgɔ sɔrɔ
k'a jamu sɔrɔ a se kun b'a ye a fanga kun b'a la minɛcogo fɛnɛ kun t'a la ne ma taa joli ni bɛ dɔɔnin bɔ dɛ est-ce que a bɛ taa fo den 7 hakɛ la bon a ye mun ɲi donsow la wasolon kɔnɔ bamakɔ kɔnɔ yan o tɛ kelen ye i jugu mana kɛ sonsan ye i b'a ka bɔ boli cɛbakɔrɔ jugu nin de kun caman u misala la nka an y'a mɛn i ye nin marifa caya ko kelen na an y'a mɛn k'a fɔ ko n'a bɛ taa kungo la k'a kun bɛ taa ni donso caman y'a nɔfɛ a bɛ marifa in d'u ma donc ni sogow fagara o sogow bɛɛ a ye fɔ ko wɛrɛ de y'a faga k'a sɔrɔ a n'a jɛɲɔgɔn mun taara olu de y'a faga alors o kuma vie i bɛ se ka mun de fɔlɔ n'a f'i ye ko mɔgɔ muso t'i seere n'i ye mɔgɔ muso k'i seere cɛ dɔ i tɛ jo sɔrɔ ni donsow donna kaso la wara de b'u labɔ ni mun ka kisɛ banna u bɛna wara de fɛ yen ni kungotaga bɛ yen yanni wasolon cɛ se tɛ ye ka taa i bɛ don wara la ka mobili kɔnɔ wara de b'a a t'a ka gazole a t'a ka kisɛ ye mɔgɔ si bɛ sogo faga k'a di wara ma donsoya kɔnɔ ni ne bɛ se ka taa kungo kɔnɔ e bɛ se ka mali faga mais i taara ne ka fɛɛrɛ de kɔnɔ sogo jɔn ta ye e de y'a faga ni e ye sogo faga o ne de ye ɲɛmɔgɔ ye o ne tɛ n ka sogo i bɛ jɔn ta sogo ye ne tɛ n ka sogo ye o donsoya kɔnɔ ko ye donso bɛ sogo faga ka di ɲɔgɔn ma de sa ne ka ko wara balola mɔgɔ ka sogo la tiɲɛ tɛ wara de mali donso bɛ ta i amdare fotigi ninnu wo kana an ka tɔgɔ fɔ bɔ la ne tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ an ka to yen sabali k'u dansɔgɔ sa ye donsoya kɛ ka sɔrɔ se b'a ye nafolo kun fanga b'a la a tɛ minɛ cɛ t'a ɲininka est-ce que i y'a faamuya wa marifa b'a bolo i b'a ko marifa tika o de sɔrɔ wala sabu bon mɔgɔ kun bɛ sogo faga fɔlɔ ka d'a ma a bɛ an ma kɛ fɔlɔ ni mun ye fɔ bon ala tulo b'an na ayiwa i ni ko i dansɔgɔ ni ko Vieux Jakite an bɛ foli d'i ma ka foli di balima bɛɛ lajɛlen ma foli di maa ma hakili la a bɛ kɛɲɛba nin waati in na n'a ko k'a dansɔgɔ kan ni ko a kɔni b'a tɔgɔ mɛn gɔnifɔ da nka an kɔni an ma deli k'a ka sogo dun fɔlɔ an ma deli fɔlɔ k'a ye fɔlɔ yɔrɔ la n'ala sɔnna ne ala ye an si jan kɛnɛya di an n'a bɛna ɲɔgɔn ye Vieux Jakite ɲininkali bɛ yan mɔgɔ caman ko yala vie bɛ baara wɛrɛ kɛ tuguni mun tɛ donsoya ye wa c'est à dire baara wɛrɛ halisa dɔɔni ko hukumu kɔnɔna la somaya ni dɔmaya ni fɛn an b'a ye donso caman bɛ yen u b'o ni fɛn ninnu k'u senfɛ yala vie fana sigilen b'o sira kan bi wa Simo dɔnkili kelen tɛ dugu jɛ n'i sera ka dɔnkili kelen da n'i m'a falen mɔgɔ bɛ taa so mɔgɔninfin tɛ bɔ n'a yɛrɛ ye ne bɛ donsoya kɛ n bɛ furabɔ kɛ wa n bɛ wari min yɛrɛ don furabɔ la n m'o de fɔlɔ k'o du donsoya kɔnɔ n bɛ wari min dun furabɔ la n bɛ deli k'a du donsoya kɔnɔ parce que ala ye n da n bɛ sogo feere fɔlɔ donc ne mali faga ka ca daja ka ca tango ka ca sensɛn ka ca minɛn ka ca n ma si feere n'a bɛ ɲi mais ne bɛ wari dun hali ne bɛ wari min di e ma sini bɛ sini kɛnɛ fura dalilu wari de don n'i sigira nkalon kan n'i ye wari dun siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba siɲɛ naani kɔlɔlɔ mara i b'o dɔn n tɛ taa n tɛ maa ci n tɛ baga don n tɛ tɛfa sɛbɛnna n tɛgɛ tɛ nɔgɔ ne bɛ somaya kɛ à 100% à 100% ni tɛ se diɲɛ fɛn fɛn na ma ko n tɛ se n'o tɛ yan somaya kɔni yan kun fɛ kɔni n b'a kɛ yɛrɛ yɛrɛ de n terikɛ o de sago ala sago n b'a kɛ yɛrɛ de hali bi n bɛ ka dumuni min kɛ somaya wari de don o de sago ala sago ayiwa donso ni jara kosɛbɛ an ka émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa bi n'i ye vie ɲininka vie i ni mali donsobaw i fa filanw ani i yɛrɛ filanw ani i dɔgɔw i ni mali donsow cɛ bɛ cogo di bi an bɛ don min na ko bi parce que ne ye fɛn dɔ jateminɛ hali donso réunion caman bɛ kɛ ne sigi sɛnɛ kɛnɛ kan vie mun na n'o ye o fana ɲininkali diyara n ye i dan sɔgɔ i ni ko Simboden
diɲɛ fɛn ni asidiya donna la mɔgɔ ka to kuma la ni bɛnbaliya donna diɲɛ ko o ko la laban t'o la fadenya mana don diɲɛ ko o ko la laban t'o la ne tɛ denmisɛnnin ye koyi ne bɛ san 50 kɔ de la e b'a dɔn yɔrɔ yɔrɔ ni yɔrɔ bɛ ni bɛn ti i ta kun non a foyi tɛ kɛ k'a woro tɛ di ne fiɲɛ ma a foyi tɛ kɛ k'a kati tɛ di ne fiɲɛ ma mais bɛnbaliya ɲɔgɔn kɔrɔfɔ asidiya bɛsɛnkɔnɔntiya o de y'a to ne tɛ taa ni tɔgɔ don ne ni tɔgɔ min dan ka so kɔnɔ yan ni jamu don ni jamu min dan ka so kɔnɔ yan ne tɛ taa maa si kɔrɔfɔ i dan sɔgɔ ni ko ayiwa vie o kɔni ne ma sɔn hakilila ma dɔɔni fɔlɔ parce que ne hakili la ni fɛn dɔ bɛ donso ɲɔgɔn na mun man ɲi i bɛ se ka taa i hakilila di walasa a bɛ dilan cogo min na ni fɛn dɔ bɛ kɛ gonifɔ wala mun man ɲi i bɛ taa gonifɔ wala walasa a bɔ gonifɔ a bɛ ka nin kɛ nin man ɲi a ye nin dabila mais n'i tora so kɔnɔ bilen est ce que o tɛ a bɛɛ tiɲɛnen ye siɲɛ kelen sa k'i sen bɔ a la to so kɔnɔ o bɛ fɛ ka taa mɔgɔ dɔ la maralen don dɔ ma lamara e la maralen don e bɛ taa kuma mɔgɔ min fɛ o ma lamara a b'i dɔgɔya bon yɛrɛ ka se dɔgɔyama ma o n'i ma taa dun n'i y'a mɛn a bɔnna n ka sigira ka nin bon ɲɛna an b'o kɔnɔ n bɛ fɛ fɔlɔ i ka yafa ɲini kelen bɛ diya mɔgɔw fɛ ka sababu kɛ an y'i wele siɲɛ 2 san 2 ɲɛnajɛ la i ma sɔn ka bon an m'i ye filanan i ko k'i man kɛnɛ bon hɔrɔnya kɔnɔ adamadenya kɔnɔ mɔgɔ tɛ mɔgɔ lebu sa e bɛ na ne lebu de ne tɛ lebu dɛ an kɔni y'i wele mɔgɔ non ne ye lebu de an fɔ jama ye parce que ne ko n bɛ taa fɔlɔ la bana m'o bali fiyewu bana m'o bali dɛ ko dɔ donna sen kɔrɔ mais filanan min kɛlɛ ka marifa daburu la sumaya y'o bali mais media mɔgɔw a cɛ n'a muso ɲɛmɔgɔ n'a kɔmɔgɔw ne vie n b'a yafa ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ n bolo bɛ n k'aw ye a ka yafa ma a tɛ dafa 3 la o la sɔrɔ wala sago émission dɔɔni kɛnɛ an kɔni an bɛ ka sɛnɛ ka taa an hakili la ɲininkali tɔw kɛra 2 dɔrɔn an b'o tɛnku vie la an bɛ sɔrɔ ka an fana bɛ yafa ɲini a fɛ ka sabu kɛ an ko ja dɔn na parce que ni i nana wolo di mɔgɔ ma a bɛ se ka f'i ye ko n tɛ taa mais a ye labɛnw bɛɛ sabali k'a fɔ k'a bɛ taa bana ko nin na don a la walima san fɔlɔ ta banikoro nin na don a senkɔrɔ ne yɛrɛ b'a kalama donc n'a ye an ka ko ja dɔn ka yafa deli Actuellement media mɔgɔw fɛ ani filɛbagaw fɛ vraiment a diyara n ye kosɛbɛ n b'aw ka danso ala k'an si jɔ ka kɛnɛya di ka san wɛrɛ ta ma kɔnɔ Karamɔgɔ Vie Jakite n bɛ fɛ i ka hakilina di ka ladilikan di donsow ma i filanw i dɔgɔw an ka cɛkɔrɔbaw sen bɔ i filanw i dɔgɔw i bɛ se ka mun de f'u ye bi u k'u banba donsoya kan k'a minɛ i n'a fɔ e kun y'a minɛ cogo min na Simbo de ji kɔnɔnkɔnɔ tɛ kumu wallahi donsoya tɔgɔ tɔgɔlankolon tɛ wa donsoya tɔgɔ tɛ sɔrɔ so kɔnɔ dɛ i bɛ wula tan de ka wula taama ka sa ni jinɛw kɛlɛ donsokɛ kɛ hɔrɔn ye kɛ ladiri kɛ tiɲɛtigi i donsoɲɔgɔn muso a to yen somamuso a to yen i y'a faamuya i tilen donsoya juguya tɛ donsoya kɔnɔ sa ni bamanankan na dɔrɔn donso bɛ fa kelen ba kelen comme n'a fɔ cogo min na fɔlɔ ne bɛ donsoya kɛ wagati min na ne bɛ taa mɔgɔ ka mobili la koyi ne tun bɛ taa n fa ka mobili de la ne ni yɔrɔ ni filababa ninnu ani mari kunbiri ninnu filababa la han ani kadi mari surugu ninnu an n'olu de kungo kɛ ɲɔgɔn fɛ hali ni yamu de kungo kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ni sa kita ye kungo kɛ ɲɔgɔn fɛ a sira tun tɛ donsoya kɔnɔ fɔlɔ olu bɛɛ tun b'u tigɛ de ma mɛ bi farafarali nana bɛɛ n'i ka gurupu an k'o dabila an ka don da kelen fɛ an ka don da kelen fɛ n'o mɛ kɛ donsoya banna bila donsoya banna Simbo wallahi donsoya banna wallahi donsoya banna n'i ye t'o donso denna bi mun bɛ se k'i kali k'i kali mayaki k'a faga yanni sinikɛnɛ cɛ a cɛ man ca i jɛlen tɛ ayi
nine kali bi simo nine kali bi singene na ne le ba fino kala ma ko sana ko dun so so ko sa nyom bro ko ko amedo kaira mo yi ne wile ndiko mba fo ko ne kana fo itatu kana fo ya fa na isawali kile gara ba ne wile ngomba fo ko ngana fo marani wile ngomba fo ko ngana fo sawali ikana fo bo ne fina wi kana fo anga to don so be so ko nyoko ma uchi ne so ko fo kabisa kabakele ni nama uchi we na so we na yi jabisa ka wurkele ni nama na je bak la fly don so be so ko ke ko ya meke mi do don so baden de bo mo ko ya mun mata so ko ma buguni anikati awo kise wara mata bi kunyo ko mata so ko kumbe kala na so katana ngoni foro kan talando katana ngoni foro kan marasado dan so ko sa o baden bo mo ko ya abade kise pagi wa flani kemenani wo waduruchi isan songo kise songo bila bale bo ko na ko to fo dan bigil papier o to sam bafo ayi ne mi joma na bu fo ne kli akare je ka medu ayi ata amato ta ne la vie de la sukusa ne sukusa me ka sangadi ko vraiment abada dan so ni asani ka dun balako kise dan so idan so ko nuko vieux jagde iga émission woni jana a jana ko sobe iba kuma mun fo ngala ine nunde iga nun nyefo mo ko saka famu ka sabu ke vieux jagde mo ti don kuma kala bayti ndo ka fo ko sunu klebe yo la kuma anga ngala mambe ano ko ni ngala be jamu ko chamai via mai ka fo iya kuma la sali ya fo ko ntanam na fo ba do mara sai ba do janjo ba do yala me fe kungoda do be yeso ko kale kungoda munna kungoda fla wala basaba yala vieux be seka nyama ka don fo ma iya sigi fa kungoda do janjo ko la chodi iya wara ba fa niveau de l'autre janjo ko la chodi iyo se ko fla do wala basaba ko yo simbo ma fa mali besa mais mali yoroga do ne viga negate yirim la de awo na te yiri la abasukula billahi wallahi na te yiri la abasukula ne mali kele ka jugu kele ka taka nyin kele mali dere buna aramaden mogo arabali akera mun yelo musaflo o mesa o balolendo ay tamaka abena funja tike na do asiso kono kongo do sokono ngala so akonfu o kare bomo ko ya bago jigoroni na gen fo kala bangoro ka gen fo nyanna ka gen fo kuruba mais janjo jara ne vila dans so ça ejecti sikate ne nyani ni to ko nyana jurudi na jura so ko ne besa ne ni sarano ko mutaka ke wasulu ngono ne mali gushikam ne buraka bi mali kungulu kan boka bi mali kungulu kan ne bulu mali sarabe ne resala ne ta do folo kajibe ka jeli madu ne gara buzuri wala konshila sigidan dan kokoli na dalin da nasmalin to ka ti naga ya wuro kari an yugon goro depuis 18h pour 20h ba no fait nga téléphonie qui s'est pagé ka baby mais ça m'a beaucoup de ka mine ay été vieux donc na baralay c'est solan ko on a tekelen ça simodi dans so iniko dinama vie don so di ne ba don so bolo ba shite idan so iniko ewa ni be dansi yanga bi émission na ambe émission doni kene ko na me direct la actuel media sans fait ambe flebra befu mo be ka émission yewe assister ano Bruno Sanu ama fo ambe malufima fo ambe yanga technicien fo ne na ngotra wode ku danso ni ko
mɔgɔ bɛ kan suit ni bɛ dan sigi an ka bi émission na n bɛ segin vie ka téléphone numéro kan an bɛ tila ka na kumakan laban da ma émission kɔnɔ a bɛ foli ka dugawu kɛ vie ka numéro n bɛ segin a kan vie jakite 76 70 60 80 76 70 60 80 ne yɛrɛ min bɛ ka ɲininkali tɛ n wala Isaka Mayiga n ka téléphone numéro 94 88 90 10 vie jakite ni bɛ dan sigi an ka bi émission na n bɛ fɛ i ka foli kɛ tanni kɛ donso bɛɛ la filɛbaga bɛɛ la kanubaga bɛɛ la i balima bɛɛ la a cɛla media sanfɛ Simbo n bɛ Mali cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna farajɛ la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali an k'an banba kan dugu wɛrɛ t'an bolo ni Mali tɛ dɛ ni Mali tilara an na o ye an ka ko de bannen Maliyɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn minɛ i yɛrɛ ɲininka an ka don da kelen ka bɔ da kelen n ka foli Mali bɛɛ lajɛlen surtout an ka ɲɛmɔgɔ Asim a n'a ka colonel mɔgɔ 4 u k'u jija Mali kan k'u bama Mali kan u ni Maliyɛnw ka ɲɔgɔn kan fɔ u ka don da kelen u ka bɔ da kelen o de sago Ala sago ka Mali soma n'a donsow fo ka moriw fo ka woyimaw fo ni n filila kɔrɔfɔ la ni n donna mun gasi la ko n bolo bɛ n kɔ bɛɛ ka yafa n ma ayiwa n hakili la donso bɛ yafa minɛ ka sabu kɛ hali ni i donna n'i ye kuma kɛ n'i ma don finman gasi la i bɛ don jɛman gasi la nka ni an ye yafa deli o émission kelen kɔnɔ n hakili la bɛɛ bɛ se ka yafa an ka foli bɛ donso bɛɛ ye donso bɛɛ lajɛlen k'u dansogo ni ko n b'an ko aw k'an bɛn alamisa wɛrɛ Actuel Media sanfɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ